Non è nga keno ngitanga parisien na toya cawan cɛ yɛrɛ yɛrɛ la de sa ni nana an sigilen sira tile ka gere fɛ kan ka taali buga so k'ale ye parisien de ça ouais oh mon parisien oh ja ça va oui ça va oh non il faut que ne place ça va mon parisien ça va oui ça va quand tu pays pour Bachité. Oui, ça va. Depuis l'autre jour, on s'est vu là-bas autour de faire les Adamba ou Slambele. Oui, tu as follow tu as fait Adamba ou Slambele France. Ah non, on peut français. Non, on peut français. Non, il ne connaît pas. Non, ça va. Et lui, c'est ta femme? Oui, c'est mais attends. Demande à elle. Demande à elle. Tu es chrétien. Voilà, oui, chrétien, toi. Ça va. Kori, et mon bon français. Eh bien, Malilaya. Oh, merci à quelqu'un. Non, t'es son gros, il est peu parisien, body. Parisien, oui. Et même si un petit, quand même, pour qu'on ait signé. Mais Paris, ici, ça c'est différent. Ah, ok. Ouais. Oh, là, ça c'est Diakourouni. Radia. Ouais. Ça va. Il y a Corona. Ça va. Ça va. Eh, Dia. Oui. Et puis, il t'a dit qu'on connaît. Voilà, parisien, il y a oh, ça va là-bas. Oui, Eh, Paris. Oui. Elle est bonne de Paris. Ça va là-bas. Oui, ça va, ça Tout va. tourne autour de moi-même. Moi aussi, ne quand t'as mais t'as libéré de boulot follow quoi. Il y a fait moi. Eh, Dia. Eh, voilà, elle est français mais. Oh, vous êtes un français, mais. Elle est français mais. Ah bon? Yo suis machine toi Ghana. Yoshi machine. Le maïs de terre, oui, oui. Bon, yo dis, yo suis machine toi Ghana travail brutal. Il y a même minani. Ne kala minge balgu kala ne. Tant que lima ke balgu ite se ko kalange. Ah, Aïdara. Kaburu jon gardien kelengele. Sana ka do kaburu jon gardien la ne de enseignement ka ku. Aïe, hate. Koulibaly. Bon, kana ndakolo jakuma la. Et ouais, ni c'est ta femme? Oui. Ah, ça va, ne va? Oui, ça va. Ah, elle est belle et bien voir. Hein. Mais non, il ne faut pas la regarder trop. Et si tu ne fais pas attention là, moi je vais amener chez moi. Hein. Ah. Ça va, Mathieu? Mamoudou, c'est là? Mamoudou? Ça va? Ça va. T'avais dit? Il y a pas de an ye sanu ba sɔrɔ an bɛ wariw fara fara ɲɔgɔn kan k'a di e ma k'e ka na an ka sanu falen ka t'o wari dama e bɛ n'i diya o la k'i ta kɛ vɛsi san ayi ne bɛ ka taa yan de fɛ o ne tɛ taa yan o ne bɛ ka taa yan de fɛ i dɔn an ka kuma ayi n bɛ min f'i ye an ka sanu a wari a di dɛ Mamudu an ka sanu wari a bɛ di dɛ wa an bɛ tila ka weleli kɛ damanda la sisan ko n'i ye n ko n ye Mamudu ye ko jaa Mamudu bolila kana k'an ka sanu wari k'o dun ka ne ta kɛ festival san ni fɛnw ye yan. Mamudu bɛ dama na. E ni ɲɔgɔnna baden bɛ mɔgɔ a bɛna sigi mɔbili kan k'a bɛ dama a bɛ kɔ kan ka sɔrɔ a bɛ Lɔkulu la kɛ. ne cɛ. N'i taara yɔrɔ min na. E ma e yɛrɛ tɛ ma fɔ mɔgɔw ye quoi. E yɛrɛ sababuya la i ka muso bɛ tigɛ la sisan. Kana siga la fiyewu. Comment est-ce que vous avez un bloc de ne fɔlɔ de ye n ta fɔ donc n'a kɛra ten mais e fɛnɛ nana anw sɔrɔ yan dɔn Ayi dɛ. ne fɛnɛ tɛ taa n'a ye e fɛnɛ tɛ taa n'a ye bon an bɛɛ bɛ taa an ka taga